ne balma bi an sigi kunye munye minisima ka contrat min bantola flene ya famia bala anga président nyuma Assimi Goïta amena a ɲina fɛ minisima ka contrat min bantola flene a ka supprimer ka a contrat ka fara ka bila poubelle kɔnɔ ka nota minisima ka contrat kana renouveler tuguni an b'o fɔ an ka ɲamɔgɔ ye n'i y'a mɛn ko kɔmɔgɔw ɲamɔgɔ de ko don ani Assimi fɔlɔ y'a bɔ a da kɔnɔ ko minisima ka contrat k'ale t'a renouveler minisima ka Mali bila o bɛ dɔ fara maliyɛndenw ka courage kan ni Assimi y'a bɔ a da kɔnɔ ko minisima ka contrat tɛ renouveler k'a Mali bila bilahi a b'a to ni maliyɛndenw bɛ sa minisima ka tagali ko la mais faut que Assimi yɛrɛ de k'i jɔ k'a fɔ minisima ka contrat k'a t'a renouveler n'o kɛra baara bɛ nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo n'an bɔra yen min ye Sogɛl Kokala Mayiga waraba minisiriw ka minisiri a kumana kunu n'ale kumana Faransiw bɛ bo de kɛ n'ale kumana i y'a faamuya wala u ja bɛ tigɛ ni Sogɛl kumana dɔrɔn i y'a faamuya wala Macron bɛ trembler de waraba kumana minisiriw ka minisiri mɔgɔbaw ka mɔgɔba Sogɛl Kokala Mayiga n ka cɛ a ye taafu bila Faransiw k'u kɔrɔ a kumakan b'an bolo yan an bɛ tila k'o k'a la n'an bɔra yen nɔ i y'a faamuya bala nationalité bɛ mɔgɔ minnu bolo mɔgɔ minnu nan'u yɛrɛ kɛ Faransiw ye i y'a faamuya bala o tɛ se ka Faransi kɛlɛ a t'i seri ka vocali dɔ bɛ yan ne y'a fɔ depuis kunu n ko bilahi diɲɛ bɛɛ bɛ se ka Faransi kɛlɛ fo t'i seri i y'a faamuya bala parce que n'o ye nationalité d'i ma i bɛ kɛ jɔn de nationalité ditɔ la o b'a f'i ye i y'a faamuya bala n'an y'an ka papier d'i ma k'i bɛna bila an na o tɛ kɛ dɛ n'a ye nationalité d'i ma i b'an bonya de i bɛ to an ko komi saga n'a ku ni m'o kɛ o b'u ka nationalité minɛ t'i seri a ka discours kalan kunu k'a ban pewu Amérique de tɔgɔ bɛ k'a fɔ Faransi tɔgɔ tɛ k'a fɔ i y'a faamuya bala o b'a yira k'a fɔ nationalité kɔngɔ de bɛ ninnu na mɔgɔ tɛ se ka kɛ révolutionnaire i y'a faamuya bala k'i bɛ pan i jugu kun na quoi Mali jugu fɔlɔ Faransi don i y'a faamuya bala mais n'o ye Faransi tɔgɔ fɔ nationalité mun b'u bolo b'a minɛ o n'anw tɛ kelen ye dɛ o n'anw tɛ kelen ye u ka papier tɛ u ka papaga tɛ an b'u tɔgɔ bɔ an ta kɔnɔ yan de u ka kɛwale ye min an b'o de fɔ mais dɔw tɛ se k'a fɔ dɛ parce que nationalité de b'u bolo n'i ye dɔ f'u ma u b'u ka nationalité minɛ u y'a loi voté u ka assemblée kɔnɔ le temps de Nicolas Sarkozy ni Faransiw y'u ka nationalité d'u ma i b'u bonya de diyagoya o bɛ ko o ko la i bɛ tugu kɔ de komi wulu n'a ko n'i m'o kɛ u b'u ka sɛbɛn minɛ a mɔgɔ min tɛ se ka jɛ faden to kɔ e tɛ se ka Faransi tɔgɔ b'i da kɔnɔ a bɛ komi an kɔrɔkɛba yɛrɛ bɛ Amérique Segu Tunkara o fana n'a ka ko bɛɛ Faransi mais Faransi fa ye Amérique ye a tɛ se k'olu tɔgɔ fɔ o b'a yira ko nationalité kɔngɔw bɛɛ la anw kɔni mago tɛ nationalité la an tɛna ɲini yɛrɛ kuma ma se y'a faamuya b'a la ka dɛsɛ k'u tɔgɔ fɔ an b'an faso de kɔ ne balimaw an sigikun fɔlɔ o ye Assimi Goïta jigitugu masa maliyɛnden bɛɛ b'i fɛ bɛɛ b'i kɔ bɛɛ b'i ka ko la Zeska mete n ka foli bɛ Isa Kante k'i fo k'i waleɲuman dɔn Assimi Goïta maliyɛnden bɛɛ b'i fɛ maliyɛnden bɛɛ b'i kɔ maliyɛnden bɛɛ ka danaya b'i kan i ye cɛ de i ye wara de i ye Mali segin a danbe kɔnɔ minisima filɛ ka ko min kɛ an na walahi ni ma minisima ka contrat renouveler o bɛna ko wɛrɛ k'an na min ka jugu ni nin bɛɛ ye parce que a rapport kuntan ni a jugusago denya a bɛɛ bɛ bɔ minisima de yɔrɔ la minisima filɛ ka min da an kan k'an ye population de faga k'an ma terroriste faga k'an ye malidenw de faga Assimi o ka contrat min bantola filɛ nin ye i jɔ i jɔyɔrɔ la saya dun balo tɛ yen i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa i ye Mali kunna wolo i ye Mali segin a danbe kɔnɔ mais fɛn caman bɛ yen min ma kɛ o fɛn ye jumɛn ye minisima ka contrat min bantola filɛ nin ye k'i jɔ devant le peuple souverain k'a fɔ minisima ka contrat t'a renouveler k'an ka jamana bila kuma fa na ba filɛ a kana munumunu kuma kana caya foyi ani e y'o bɔ i da kɔnɔ minisima n'u k'u tɛ taa o don de u bɛna dɔn ko ala ye kami ɲɛgɛn maliyɛndenw bɛ kodaw kan garankɛ ma min da bagolo kan ni e y'a bɔ i da kɔnɔ ko Assimi ko minisima ka anw ka jamana bila minisima ka contrat min bantɔ filɛ nin ye an jɛr'u kɔ an mago t'u ka dɛmɛ la u k'an faso to an bolo n'u banna ka taa o la
billahi o don a bɛ lakali tariku la ni e jɔra ka bɔ i da kɔnɔ ko MINUSMA ka Mali bila i y'a faamuya la billahi maliyɛn don bɛ sa e kumakan kɔ maliyɛn don bɛ sa e kumakan kɔ Asimi mais faut que e de k'i jɔ fɔlɔ Asimi de b'i jɔ MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ nin jɛra o kɔ a tɛ renouveler yan MINUSMA tɛ to Mali kɔnɔ n'o kɛra wallahi hali laharakaw bɛ fara population tɔw kan MINUSMA ka base bɛ yɔrɔ dɔ ka taa don a bɛɛ la MINUSMA ka base bɛ yɔrɔ dɔ i y'a faamuya k'a bɛɛ jeni e de bɛ jɔ i jɔyɔrɔ la saya don balo tɛ yen ninnu ka tagali Mali kɔnɔ a kɛra anw ma kɔlɔlɔ de ye ninnu ka dɛmɛ a kɛra anw ma tɔɔrɔ de ye ninnu ka dɛmɛ a kɛra anw ma jigilatigɛ de ye ninnu yɛrɛ de ye juguw ye ninnu de y'an fagabagaw ye ninnu de y'an ka jamana cibagaw ye ninnu de ye anw tɔɲɔbaga ye Asimi i nana Mali jɔli de kama i k'i bɛ Mali fɛ Mali jugu u man ka to an ka jamana kɔnɔ kuma fa na ba filɛ terroriste tɛ yen jihadiste tɛ yen ninnu de ye terroriste ye ninnu de ye jihadiste ye ninnu de y'an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye ninnu de ye an fagabagaw ye ninnu de ye terroriste dɛmɛbaga ye o dɔnna o preuve bɛ o dalilu bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen nkalon min fana bɛ ka da Mali la ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ka Mali mankutu tiɲɛ ka bin Mali kan ka maliyɛndenw danbe b'u la ni MINUSMA kelen don n'i y'i jugu jɛ i jugu t'i jɛ n'i y'a mɛn ko a bɔnna sanfɛ a sigira a kan de Asimi décision laban bɛ e de bolo n'i kɔni y'a bɔ i da kɔnɔ ko MINUSMA n jɛra o kɔ a y'an ka jamana bila bilahi a b'a to ni maliyɛnden tɔw bɛ motiver bilahi a b'a to hali maliyɛn minnu bɛ diaspora la olu bɛ yan bila ka taa fara population kan ka MINUSMA kun na kala gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bilahi tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an ka MINUSMA don terroriste tɛ se ka marifa san terroriste tɛ se ka marifa dilan terroriste tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ tuguni k'u bɛna an faso jeni o tɛ se mun de la attaque misɛnninw bɛ caya MINUSMA de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ ni cɛ t'a fɔ anw b'a fɔ u b'an sɔn tasa min kɔnɔ k'a ju fara u b'an sɔn tasa min kɔnɔ k'a ju sɔgɔ hali comment ça s'appelle an ye citerne min jeni c'est vrai a citerne bɔra min citerne min ni bɔmu juguba tun b'a kɔnɔ n'a tun bɛna taa an ka kan jeni ka taa an ka avion jeni k'an ka sanu k'an bolo sira ye jɔn de tun b'a ko kɔfɛ mais c'est eux olu de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ Asimi décision laban a bɛ e de bolo MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ jɔnko ala fɔ i jɔ i jɔyɔrɔ la saya don balo tɛ yen a fɔ bɛɛ ye k'i t'a renouveler a fɔ bɛɛ ye k'i mago t'u la tuguni a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko MINUSMA ni Asimi y'i jɔ bi k'a fɔ ko MINUSMA ka bilahi ɲɛ kali ala la hali suw bɛ wuli ka MINUSMA gɛn bilahi hali Mali suw o bɛ wuli ka MINUSMA gɛn hali sagaw bilahi o bɛ contrôlement bɔ ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bilahi bilahi n'i y'a mɛn ko sa a kunkolo don ko don maliyɛndenw bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de sabu ni Asimi kumana Mali kɔnɔ maliyɛnden tɛ yen min b'i sɔsɔ an b'i fɛ an b'i kɔ e de bɛ décision ta mois de juin kalo kura u ka contrat bɛ ban i jɔ dɔrɔn k'i t'a renouveler a banna i jɔ dɔrɔn k'a fɔ ko MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a banna c'est tout e dan ye dɔrɔn ka bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn baara tɔ bɛ malidenw bolo e dan ye dɔrɔn k'a fɔ MINUSMA k'an ka dugu bila baara tɔ o bɛ population bolo kuma fa na ba filɛ a kana renouveler dɛ bilahi n'i y'a renouveler ninnu bɛ ko da i kan garankɛ ma min da bagolo kan o filɛ ne ka nkalonfin min tigɛ k'a da Mali sɔrɔdasi la e ni ala na kɛ ni ninnu ye anw sɔrɔ u t'a ɲɛnama kunu fɛn min ma k'u ɲɛna a dalilu t'u bolo u t'a ko kalama mais olu de ko k'an ye population faga or que terroriste bɛ ka anw faga o da tɛ maga o la san 10 terroriste b'an ka sɔrɔdasiw faga k'an ka dugu minɛ k'an ka jamana jeni lakana dan tun ye Bamakɔ de ye rapport tɛ kɛ o kan kuma tɛ kɛ o kan Asimi n'i y'i jugu jɛ i jugu t'i jɛ e de kan k'i jɔ bi MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ n t'a renouveler o de ye cɛya ye o de ye mɔgɔbaya ye o bɛ dɔ fara danaya kan o bɛ dɔ fara jama kan o bɛ dɔ fara confiance kan en tant que MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ ni mɔgɔ lafiyara i k'a fɔ a ma ko tout
Mali tɛ lafiya billahi ka MINUSMA to Mali kɔnɔ Maliw tɛ lafiya nin kɛlɛ tɛ ban parce que olu de ye kojugu kunyanfan ye olu de ye terroriste ye olu de bɛ marifa di juguw ma olu de bɛ drogue di denmisɛnninw ma olu de bɛ marifa di denmisɛnninw ma u ka taa poste attaquer walasa olu ka to Mali kɔnɔ n t'i fɛn b'i fɛ o sera kɛlɛ ma a y'an ka jamana bila sa avion b'an bolo a cɛw b'an bolo a dusu b'an kɔnɔ an bɛ se k'an ka lakana kɛ MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ bi u bɛ mun kelen de la yen u bɛ ka mun kelen de kɛ maliyɛndenw ye a y'a fɔ ne ye lakana zoro an balimaw tun bɛ ka sa u ɲɛna an ka dugu tun bɛ ka jɛni u ɲɛna Mali bɛɛ cira MINUSMA ɲɛna MINUSMA tɛ foyi de la Mali kɔnɔ ka diɲɛ bɛɛ cotisation minɛ ka kari u kɔnɔ ka diɲɛ bɛɛ ka wari ta ka kari u kɔnɔ sunguru tigɛ dulɔmi sobataw MINUSMA bɛ nin de la Mali kɔnɔ a ban waati sera Asimi ni m'u gɛn an b'u gɛn n'an dun y'u gɛn an de b'a tɔgɔ duman ta i jɔ i jɔyɔrɔ la dɔrɔn MINUSMA ka contrat t'a renouvelé c'est fini kuma fana ba filɛ MINUSMA don MINUSMA tɛ Mali bɛ se k'a ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ ye MINUSMA sara a balola an ka sira t'a la voilà ɲɛmɔgɔ de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la komi y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka Faransi gɛn k'u ka ambassadeur gɛn ka RFI gɛn ka France 24 gɛn pa paga ma bɔ a la cogo min na i bɛ ninnu fana gɛn pa paga tɛ bɔ a la parce que jamana kɔnɔdenw bɛɛ b'i fɛ a bɛɛ b'i kɔ ni fɛn bɛ e sɔrɔ yɔrɔ la o b'a sɔrɔ Mali population bɛɛ sara ni fɛn bɛ e sɔrɔ yɔrɔ la o b'a sɔrɔ an bɛɛ kɛra su ye i jɔ i jɔyɔrɔ la MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ nin e de bɛ se ka décision finale ta MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ nin ele ni an jɛra aw kɔ an yafara aw ma a y'an ka jamana bila n'o kɛra n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma hali su minnu dalen bɛ lahara olu bɛ wuli MINUSMA kama saga minnu bɛ misi minnu bɛ MINUSMA tagali bɛ teliya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan décision finale bɛ e de bolo n'i ma MINUSMA gɛn MINUSMA bɛ gɛn n'i ma MINUSMA bila MINUSMA bɛ e bila ni MINUSMA ma Mali bila i y'a faamuya ba la mais fo k'u ka taa de olu de ye anw fagabagaw ye olu de y'an ka jamana cibagaw ye olu de y'an balimaw fagabaga ye olu de bɛ marifa di dɔrɔgu minnaw ma olu de bɛ ka juguw dɛmɛ Mali kan tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ an ka cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ MINUSMA de nɔ don kuma fa n'a ba filɛ n'u bɔra an ka jamana kɔnɔ même pas une semaine terroriste bɛɛ b'a bɔnbɔsi di terroriste bɛɛ bɛ segin so terroriste bɛɛ bɛ kɛlɛ bila mais en tant que ninnu bɛ yen a kɛlɛ tɛ ban u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ basigi ma na ye lafiya ma na a kɛlɛ ma ban MINUSMA donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ parce que olu bɛ balo nin de la o ka sɔrɔ bɛ nin de la ka dɔw faga ka sɔrɔ ka balo ka duguw jɛni ka sɔrɔ ka balo ka mɔgɔw fara fara ka sɔrɔ ka balo nin de MINUSMA balo cogo juguya dugukolo kɔ kan Asimi décision finale bɛ e de bolo MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ nin a fɔ k'i t'a renouveler a fɔ ko MINUSMA k'an ka dugu bila a fɔ k'an mago tɛ MINUSMA la ele n'an jɛriw ko k'an ka yɔrɔ bila n'o kɛra n ye n kali ala la bilahi maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ tunga la Mali kɔnɔ fan bɛɛ fɛ i y'a faamuya b'a la ka MINUSMA kun ci k'a da fara parce que anw de t'an ka jamana ye c'est le peuple souverain qui décide population de bɛ président sigi population de bɛ décision ta population de bɛ se ka kulu pousser ka bɔ yen k'u ka jamana jɔ bilahi maliyɛnw bɛ e fɛ cogo min na e k'a bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn maliyɛnw bɛ e kɔ cogo min e k'a bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn bilahi maa m'u kɔn kiyama merde wa a b'an ka jamana kɔnɔ aw tɛ k'an lakana a b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ nkalonba tigɛ la ka nɔrɔ anw na k'an ye population de faga n'an ye population faga aw tɛ somɔgɔw don wa n'an ye population faga aw ka mɔgɔw don wa aw na kun ye mun de Mali kɔnɔ walasa an bɛ se ka lafiya cogo min na n'aw tun jɔra aw jɔyɔrɔ la nin bɛɛ bɛ y'a la wa n'aw tun ye baara kɛ tiɲɛ kan nin bɛɛ bɛ y'a ko la wa n'aw tun nana y'a faamuya ba la Mali basigili de kama ani maliyɛnw ka lafiya kama sɔrɔdasi 10,000 o de bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ni ninnu tun bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan an bɛ se bi ma wa an bɛ se bi ma mais olu yɛrɛ de ye juguw ye olu de y'an fagabagaw ye olu de y'an ka dugu cibagaw ye mais a bilan t'a bila a ka suma de bilahi an b'aw ku fara yan a b'an ka jamana bila bilahi an b'an sen fili aw la a b'an ka jamana bila a kafiri-denya na molobali-denya waati dɔ sera ten sa a ka taa bila depuis 2012
Nous banga jamana kono do de be ka fara tonyoka do de be ka fara sayaka do de be ka fara jolibonka mais au lieu de ça en sumo de be ça au lieu de ça en balmo de be ça John de Djougouye abanga jamana ko be tla ka un dogoya ka galon fita ga noro awna anya mo fo amura dona ta borata prevu que c'est quel tout bolo amakunyo na uta kalama wala saka un togo chien ka nga jamana chi quand on a un mina kadi diama billahi asim ni ma minisma be eken kuma fa na bafle ni ma minisma gen obe eken ni mu gen obe gen. Mais c'est quoi ces merdes là? Ni dambe tumba la mali kele tumbe se bima na kunte kele la fara de mali be se bima ni ni nga ko be ka lakana sabati mi ko lube ka jidi malema ku be ka pondi amo aw ye pondi la na de ya depuis aw mana male ute ka boli point sans faire depuis aw mana male ute ka jimia depuis aw mana male ute barala aw mana mali soroywa aw mana mali don soroywa usarawa na figi deyen be dabla billahi population be ka frangonka le 28 le 25 ninkalo le 25 chikata duma uka basi bero kata chiduma ka lettre duma katani gogoro uka basi bero ka datugu folo uka nga jamana bla d'ici ya famé bala le 1er juin no make ni mimbe ka ke mali kona karla kalita ko la sa do balote ni doma resera ka dote lafia ni ya mebi ko mo keta to be ka fon ka ya resera ka de wala sa me se ka lafia chugumna ni ya ya mbe ka kule tomate sangara to la ngwa ya ni dide na tunku kwa kele atunte sa ni modbo keta tunku kwa kele atunte sa an b'an yɛrɛ saraka de walasa an den ni i y'a faamuya bala an kɔ bɛ se ka lafiya cogo min na an b'an yɛrɛ n'i y'a ye anw sigilen bɛ yan an bɛ ka kafiri den ninnu tɔgɔ bɔ an da kɔnɔ n'u bɛ k'an ka pasiw minɛ n'u tɛ fɛ an ka kuma mun don on est déterminé n'u b'an faga u k'an faga n'u b'an ɲimi u k'a ɲimi n'u b'u ka sɛbɛn minɛ u k'a minɛ n'u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'a kɛ anw déterminé don an faso walima an su. Nous on est déterminés. On veut français ta togoma, ka ministre ta togoma, femme min ka dernier, ça veut en bas faut bien. Iban so tasa min kona ju fara. Ça y a donc baloté. Isra na be ça, imasra be ça. En bas siglen toya. Mali ju folo français de. Mali ju folo ministre de. Mali chiba nunu de. Mali fora nunu de. O be se ka minke ou ka ke. Nous on est déterminés. La patrie ou la mort. Ça y a donc baloté. Kata munu no amba fo de pia nunu dan juguye kafiri de ala jugu bonema wolo mo fagalaw olu ka tla kanu sigi on nyana ko lu droit de l'homme otuma ala ba yere soso wa ala ba yere soso ala be jito nono la kafiri ala jugu bengel kelaw ma falaw jamana chilaw an juguye olu de u minanu bokuna prévu sur là avec un balmon fera avec un malfait de djouma au lumro kelon kana jo on la kwa avec la population fera anye marfa sa population la kanali kama anye avion sa population la kanali kama anga nyamro be jamana ko don de la kanali kama au luka tout rema katla kata jamana ko don fera men ko halu tse galon tiga chogola ala de banu la tacheni halaki de suruma o be kala kunya to kalala imay hari manipulation chogo ti sala tuguni ni ko ku be strategie fen ta ga galon fen tege o ban jolen sur an dafale ambu ka galon jola fo etene halakita fo etene hakete hakebe sal kulula nunun ta tien de pew ni afo malende ben ko beke hakilisigi mura ko mi fulu ne pas parate bola har chete wuli ka bo fanga parce que malende bebe asimi fe wulu be kule sugu be jo fo ite bola bi ben kali alala ala min ka bonga kalima chao cheni srane du hakili sigi mura ko min fle ne pas para foi te nan tuntanga nya mo fe o tu me se ka donyoro so ka cheni ke man be banga nya mo fe nunu betami o te tayro si beke hakili sigi ko ngomira na mode foi te Malen dembe be kangelen fo bi malen dembe ba faso fe bi malen dembe be asimi fe bi bebe tia do beba sa am beba njugu do bi nunu betami o te tayro si au Canada nga galon tigede ya fa me bala aya foko asime muro ta kamali dembe kantege c'est ça c'est entre nous ni fini no gola be ko so gono
mais dɔ ka bɔ kɛnɛ ma k'i bɛna an kun kari ɲɔgɔn na o tun ye fɔlɔ de ye o tɛ kɛ bi dɔ ka bɔ kɔfɛ k'i bɛna an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na o tun ye kunu de ye o tɛ kɛ bi an yɛrɛ dama hali n'an ye bese ta ɲɔgɔn kama an bɛ bɛn a la nafigi den ka bɔ kɔfɛ ta ɲini na i y'a faamuya hɔrɔnkolo mafala u ka bɔ kɔfɛ ka na k'ale bɛna a da don an ni ɲɔgɔn cɛ mais va te faire foutre indigne malhonnête o ye Assimi ka côté yɔrɔ ye MINUSMA ka contrat min bantɔla filɛ nin ye n kali ala la ni ma i jɔ i jɔyɔrɔ la c'est à dire que hali an ka kɛ veto mɔgɔw kana sɔn a ma hali an ka kɛ diɲɛmaw kana sɔn a ma mais e k'i jɔ dɔrɔn k'i tɛ MINUSMA ka contrat renouveler a banna a banna a ka fɔ ni Assimi y'a kɛ dɛ veto mɔgɔw tɛ sɔn a ma dɛ jamana 5 de bɛ veto kɔnɔ dɛ o tɛ Assimi e k'i jɔ k'a fɔ i t'a renouveler a banna i jɔ dɔrɔn k'i t'a renouveler i jɔ k'i tɛ MINUSMA ka contrat renouveler a banna baara tɔ bɛ jamana kɔnɔdenw bolo ni e y'a bɔ i da kɔnɔ don o don ko MINUSMA ka toli Mali kɔnɔ ko e ma jɛn n'a ye mais baara banna o don n'o olu m'an faga an b'olu faga o don ni olu m'an ka jamana bila an bɛ Mali bila e k'i jɔ dɔrɔn k'i t'a renouveler kuma fa n'a ba filɛ i jɔ dɔrɔn k'i t'a renouveler an b'o de ɲini fɛ i jɔ dɔrɔn k'i t'a renouveler n b'o de ɲini fɛ n b'o de f'u ye fana ne y'i jɔ k'i tɛ ninnu fɛ Malien den bébé c'est que Malien den bébé bɔ ka ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ merde wayi aw minɛna aw bɔ kunna o bɛɛ n'a ta bɛ nafigi dɛɲɛ ni hasidi dɛɲɛ la anw da la an ye nin kɛ an ye nin kɛ aéroport kuntanw bɛ bɔ mɔgɔ jugu bɛ an faga da tɛ maga o la an ka jamanaw bɛ jeni da tɛ maga o la Mali bɛɛ minɛna da tɛ maga o la i y'a faamuya b'a la an ka mais aw ni anw ye jugu faga dɔrɔn u bɛ dimi parce que olu yɛrɛ de ye jugu ye kuma fa n'a ba filɛ n'an ye jugu faga u bɛ dimi parce que olu yɛrɛ de ye jugu ye merde wayi bana jugu fɔra jugu bilahi Assimi ni mi jɔ i jɔyɔrɔ la a bɛ kɛri bila quoi jugu sago den dɔ bɛ yen a bɛ ka tête de mort bila faso kumasulu den baso kumasulu den dɔ bɛ yan nɔ a bɛ ka tête de mort bila ni yan man di i b'i kun na kala ta ka bɔ yen kana na tête de mort bila yan nin video ye an bɛ yan su ni tile k'an da sago fɔ n'i bɛ se k'an faga a bɛ kɛri pompe quoi jusqu'à mete a bɛ kɛri pompe faso kumasulu den baso kumasulu den dɔ bɛ yan saraka wulu dɔ bɛ yan tête de mort bila a y'an ka page bɛɛ minɛ mais c'est que hali ni mɔgɔ 2 de bɛ an lamɛn an bɛ kuma yan bilahi o tun ye Assimi ka niveau ye i jɔ i jɔyɔrɔ la dɔrɔn i ka ninnu gɛn ka bɔ yen ninnu tɛ an fɛ ninnu tɛna kɛ an fɛ tɔɔrɔ min bɛ an ka ninnu don n'i y'i jugu dɔn i yɔrɔ ma janya ka bɔ a la n'i y'i jugu dɔn a gɛn ka bɔ i ka jamana kɔnɔ kuma fa n'a ba filɛ mun kɛlɛ de bɛ Ukraine ni Russie cɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine ni Russie cɛ mun don juguw de tun bɛ fɛ ka gɛrɛ Poutine na a tun b'a dɔn ni jugu gɛrɛlen la dɔrɔn nka cɛ a b'i mago sa an jugu b'an bolo yen u bɛ tila tuguni ka nkalon ta k'a danna an ma fɛn min kɛ k'an y'o kɛ an sen tɛ fɛn min na k'an y'o kɛ Mali c'est que ɲɛmɔgɔ bɛ yen a ka jamana kɔnɔdenw de kama avion sanna de ka jamana kɔnɔdenw lakana i y'a faamuya basigi bɛ se ka na cogo Maliyɛn bɛ se ka na an bɛ se k'an to an yɛrɛ ma cogo jumɛn k'olu fana faga mɔgɔ fɛn fɛn fagara i y'a sɔrɔ an ye dalilu de sɔrɔ o kan k'a fɔ ko jihadisiw don an ye dalilu sɔrɔ o kan k'a fɔ terrorisiw don parce que Maliyɛnden caman bɛ yen nɔ olu sen bɛ nin ko in na Maliyɛnden caman bɛ yen nɔ olu sen bɛ nin janfa in na Maliyɛnden caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de kojugu kunyanfa ye o ni juguw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a fɛn fɛn mana sa i y'a faamuya terroriste de fagara MINUSMA ko k'an ye rapport min bɔra k'an ye mɔgɔ 500 de faga mais mɔgɔ kelen ma sɔrɔ mura min ko k'ale den sara mɔgɔ kelen ma sɔrɔ mura min ko k'ale somɔgɔ sara mɔgɔ 500 u ka rapport kɔnɔ k'an y'o population de faga ko ka tila ka bin musow kan mais i bɛ mura bɛɛ ɲininka mɔgɔ tɛ yen min balima sara mɔgɔ tɛ yen min somɔgɔ sara ka nkalonfin ta ka nɔrɔ an na walasa an bɛ se ka to olu kɔ komi wulu na kukala an bɛ se ka sa jɔnya la cogo min na u ka fɛlɛ bɛɛ de filɛ nin ka Assimi to yen an bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ ka Assimi to yen Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ ka Assimi to yen Mali bɛ bonya ka Assimi to yen Maliyɛndenw bɛ lafiya ka Assimi to yen an ka fɛn bɛɛ bɛ k'an ta ye ka Assimi to yen i y'a faamuya b'a la foyi tɛ se an na u bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa nin président mako bɛ se ka sa cogo min na aw ko mɔgɔ minnu fagara somɔgɔ t'u la u bɔra sanfɛ de ka cun walima u satɔla u n'u somɔgɔw bɛɛ de sara ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔw tun somɔgɔw sara o tun bɛ bɔ ka déclaration kɛ an denw sara u sen tɛ nin na an faw sara u sen tɛ nin na an denw sara u da tɛ nin na mais mɔgɔ ma sɔrɔ mura kɔnɔ min ko ko ne
den sara walima n cɛ sara walima n muso sara a ma sɔrɔ mun b'a kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ nkalon fin o de taara k'u b'a nɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ la mɛ ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ aw bolo ko ala ye Asimi ci ka na gansan de ya ala ye Asimi bila ye gansan de ya Mali jɔ waati de sera jugu sago denya o ban waati sera o de la ala ye Asimi bila ye ka limaniya d'a ma ka hɔrɔnya d'a ma ka danaya d'a ma ka faso kanu da dusukun na fɛn min tun bɛ k'an na kunun o tɛ kɛ Asimi tile la k'a firi maa firi ala jugu bɔnɛma wolo an ka Sogɛli Kokala Mayiga lamɛn a ye min fɔ waraba n'ale kumana u bɛ bo kɛ dɛ n'ale kumana u bɛ sa n'ale kumana u t'a dɔn u bɛ min kɛ Asimi dusukun fɛn fɛn bɛ kɛ a y'a bɛɛ sɛbɛn ka di waraba in ma n'ale kumana u bɛ transpiller de Sogɛli Kokala Mayiga jigitugu minisiri ale da bɛ ko marifakisɛ de bilahi ni Sogɛli depuis Sogɛli kumana o ye fan bɛɛ kɛ Sɔni Makɔrɔni ye ko Sogɛli kumana depuis Sogɛli kumana o siranna fɛn fɛn bɛ kɛ nin waati in na a y'a bɛɛ di cɛkɔrɔba ma a courage bɛ a la a dusu bɛ a la a bɛ s'a fɔ cogo la a bɛ s'a kɛ cogo la wa kalan min dɔnniya min b'a la a ka bon hakili ma Sogɛli Kokala Mayiga waraba n'ale kumana dɔrɔn n ko bɛ bo de kɛ an ka waraba lamɛn jigitugu masa. Je voudrais particulièrement rendre un hommage mérité aux vaillantes forces armées de sécurité du Mali, dont certains voudraient entacher la crédibilité et la montée en puissance à travers la question des droits de l'homme qui est instrumentalisée, comme le dit notre brave ministre des Affaires étrangères, très souvent à des fins inavouées et inavouables. L'objectif de toutes ces gymnastiques intellectuelles est de nous amener à une stratégie déjà élaborée. C'est laquelle j'ai dit plusieurs fois devant les Maliens dans les différentes conférences que les forces armées et de sécurité du Mali ont restitué aux Maliens leur dignité, leur indépendance, mais surtout la confiance. C'est très important à le dire parce que nous le savons tous que quand un peuple a confiance en lui-même, rien ne lui est impossible. Mais il de foga kuma bella. Ni population kera ka nyamoko fedora bara bana fo itisa la. Mais tle ka ni fo. Mais nga foko kala nu kodon te kelenye. Ni tika jamana kono don bi ko nga che. Hari iblis atisi la. Sogɛli y'u kun fɔra an ka bamanankan lamɛn min ye bamanankan ko lamɛn. Mura kuma in n ko ne y'a ye fo n dabali banna. Walahi fo a dabali banna. Maliyɛnw bɛ ka faga a bɛ tɛmɛ san 10 kan. An ma deli ka organisation des droits de l'homme nin yan. To kuma o kan. U ye sɔrɔdasiw faga. A gɛlɛya an m'u ka kuma mɛn. To kuma. U y'u faga Indelimani an m'u ka kuma mɛn. To kuma. U y'u faga Sobanda, Wallahi. u y'u faga Bunti, u y'u faga yɔrɔ bɛɛ la. Mais an ma maa si ka kuma mɛn ko droit de l'homme. An ko u taara mura cogo u ko k'u ye satellite de yuru la. An dun k'a ma ko taara mura. U ye murakaw invité, u y'u ɲininkali k'u fɛ, u ye fɛn d'u ma. Gɛlɛya min bɛ murakaw kan, a bɛ san dama dama bɔ maa si tɛ se ka taa yan. O de kun ka di Mali jugu ye. Mais an ka l'armée a ye opération ba dɔ kɛ. O ye terroriste caman faga. Dɔ ninnu ko k'olu y'a ye satellite la ko Mali soldats taara Malidenw faga. U y'o kɛ nin ye nkalon de ye a fɔlɔ fɔlɔ o ye nkalon de mais hakilina min b'u la u b'a fɛ an ka tigɛ an ka soldats la. U tɔgɔ ka nakasi an hakili la. Parce que olu bɛ min fɛ i y'a dɔn ni t'i ka sɔrɔdasi fɛ sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ nin ka kɛ jɔn ye o ne y'a yira bɛɛ la kɔrɔlen
anga sodasu ubu to ko jude fo hali mali la responsable do be u ba fo mais bibina be yanga nanga sodasu yanga horea nanga dambe mais uye misegi mali ma ko fe ayere be da ayere la ya do jamana o jamana ni be da ayere la be se fembela donc lube min ko ka stratégie muyi anga tiga anga sodasu la anga tiga anga sodasu nyamgoya angu bla uye min kadi ko kula nuru tralula u bena mene kanke joye ala man kishola donc ne a fo malien be kike ina fo kono kul malien be anga tigu anga sodasu nu nyamo ko machi kana seuma angu defendi luka défensier mali population de donc yo defo. Mais ça que je dis à ma nebeni de fonga discours là anga do fara chesri ni kanu kan harbi en tant qu'ambe nous quoi faut tisse nous na bila nous ça que nanye asim nous demain eh te monde busoro foi harbi doka fara jamaka doka fara asimi kanu ka anga to nous ko no kera jugute donyoro soro jugute na se anafoka jandu ko lo meleke ah ben sogal ka kuma me ko harbi an jolen ka to harbi anga fara nyon ka ko mkonokulu ko galon fin de be kata ka normal la galon fin ko ye rapport min bom muraka ko ale yere dabale bana ko foi ta ko ni galon te ah munde ban kisi ni mbema minisma ka contrat ka bandro asimika fo kuku kuna kalata ka bwanga jamana ko na bana minisma ka contrat be bandro asimika jo télé là devant tout le monde minisma njera ko nya faraw ma ka contrat te renouveler mali ko notuni anyere be se ka nga fembe ka anyere kuma fa na bafle kuma fa ana bafle minisma ka contrat be bandra simba fo yante aye kenebla abana voilà ambe teme ka boyno ambe na kongo be mogo munu hakili la ani mogo munu ya famia bala ukera jonye deza ambe na kuma uluka musoni do be français ko tigida jagora maraka musoni do mena kuma kan kala baka discours be kala abe ameriki président de attaquer ma be dugu min kono ya a date maga olu togola o ba ira ka fo nationalité kongo be nunu tse ka faso deme na manya kibe faso deme ibi jugu togo de buida kono me tse ka français togo fo de français nationalité de bubulu Nicolas Sarkozy a loi appliquée à assemblée kono ya famia balaka Nicolas Sarkozy to fangala nous yu ka nationalité di chewo chema nous ya de muso ma ko ebe tla ka bla ulu contre la bu ka sebe mine muso ba ka kuma befo ya famia bala be Amérique de attaquer mais Amérique faye dugu miye mogo munu yere sen dalembe malien kanka no ye français ti sereba ka kuma befo français to ko te boata kono nous be se ka faso jumencho nous be se ka monke jamana ko la nationalité dron no fait ou ka jamana dron no fait ka dese ko lu toro fo et d'une qualité humaine et révolutionnaire humaine o de la nanko nunu kera jonye desa abana abe comme encore que ba Sékou Toungara Maléon Koko ka Ser Daniel ka nationalité mine Sékou Toungara bolte boira a kana ka nationalité mine de nationalité bolu bolo Amérique et ni ala na kerati hein e ko ni c'est que nous betani nyoy wa e ko kibi foso deme to la fin mani sura o kono e be jena ede mais ko kibi foso deme e kana senge no te ya la soit ibe mali nationalité ta soit wol me be tonu olutai ni fla do de ewa ni mo fla be keleni doni alebe français de gauche ate Amérique to fo doni alebe Amérique gauche o te français to fo ma metami ay ke ko mi an ay an la degi amago tuka sebena amago tuka dugukolo la amago tuka foila amago ban faso de la mais écoutez mo mo fait écoutez joka seben ko écoutez mo mo kele et ko lu torofo mais ka bo hakilima anga muso ka discours bela mais abena donko nunu kera jonye amiana abe comme Youssouf Mangara ouverture média nyamogoyi nationalité français de babulu mo be Mali fait et bien Youssouf Mangara ko lui invité non abeta ka oju minu de invité mo be façon la gauche parce que français nationalité de babulu natra mo blaka plateau sans fait mo be français neni nationalité mi babulu o ba mine ala e wa nationalité be mo bolo nya se Kassim Tapo nu Ali Bachir nu ya di ma de kera jonde
depuis ala kanda ma ɲini depuis ala kanda a ɲini yɛrɛ ça veut dire k'a ɲini yɛrɛ a dusuma don kɔnɔ yɛrɛ k'u ka nationalité ɲini a dusuma don kɔnɔ u y'a di mɔgɔ fɛn fɛn ma bɛɛ kɛra jɔnden ye Kemi Seba filɛ nin ye o min wolola faransi a o jɛra a ta kɔ Kemi Seba a wolola yan ka jɛ a ta kɔ e dunan ka bɔ i fa bara ka taa wali jamana kan e ka nationalité sɔrɔ e n'olu tigilamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na e tɛ se k'olu tɔgɔ fɔ e ye den modèle jumɛn ye Kemi Seba wolola a jɛra a kɔ k'a faso défend fila tɛ sɔrɔ sa tɔnɔ fila tɛ sɔrɔ sɛfan kelen na soit i bɛ sɛfan balabala k'a ɲimi soit i bɛ sɛfan to yen i y'a faamuya b'a la a bɛ kɛ sɛden ye mais ko e ka faransi tɔgɔ tɛ fɔ walima nin tɔgɔ non an baw tɔgɔ de fɔ Ameriki tɔgɔ bɛ fɔ faransi tɔgɔ bɛ fɔ yan ninnu de y'an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye mais ninnu tɛ se k'u tɔgɔ fɔ dɛ an ka muso ka discours la mais a bɛ t'i nɔrɔ fɔ Ameriki de la i bɛ dugu min kɔnɔ olu de y'an jugu ye olu de bɛ k'anw nɛni olu de bɛ k'anw dɔgɔya mun b'i pan ka taa fɔ Ameriki i dun bɛ yan de jɔn don a kɛra jɔn ye o de la i ma ye ninnu a lamɛn dɛ a n'a kan gomanden ye si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye bi ye le 14 mai 2023 ye a lamɛn dɛ n bɛ ka fɛn bɛɛ suit de toutes mes forces je note j'analyse je m'informe Touré n bɛ kelen f'i ye États-Unis degelen don a ka nin kalabantiya in de la ni jugu bɛ diɲɛ na diɲɛ kɔnɔ a fɔlɔ-fɔlɔ ye États-Unis ye ka tila ka Europe dugu fara kan Europe dugu jumɛn a dugu bɛɛ fana tɛ a tɔgɔ tɛ fɔ dɛ n bɛ nin hakili jigin k'a fɔ ko u taara Iraki ka taga Iraki ci jɔn de taara ci ka taa bi Iraki kan c'était en 2003 u ma solution sɔrɔ u bɛ taa bi o kan cogo min na u ye nkalon de tigɛ k'a da cɛ la u ye nkalon tigɛ k'a da cɛ la k'a fɔ ko arme de destruction massive b'a bolo chimique biologique et nucléaire k'a sɔrɔ a bɛɛ tun ye nkalon ye n bɛ segin a kan tuguni dɛ a bɛɛ tun ye nkalon ye u taara ka taga nkalon tigɛ k'a da u la diɲɛ média bɛɛ ka relier propagande nkalon propagande tɛ foyi ɲɛ ni yɔrɔ tiɲɛni tɛ a tɛ yɔrɔ si ɲɛ propagande ma yɔrɔ si ɲɛ fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ nkalon donc diɲɛ média bɛɛ ko relier u ye nkalon tigɛ k'a da Saddam Hussein na Iraki ko arme de destruction massive b'a bolo ko en 1980 ko ye kurdi baden faga ka nkalon tigɛ ka da u la o y'a sɔrɔ u n'o tun ka di tama o y'u ka sira bila dɔrɔn u taara u k'u kan ka nkalon tigɛ ka da la États-Unis Espagne ani Angleterre a tɛ faransi tɔgɔ fɔ a bata a bɛ tɛmɛ de kɛ yen nɔ ila ka taa mɔgɔw faga plus de 100 000 civils nkalon kan 100 000 civils États-Unis ninnu y'o de faga ye Iraki o ye nkalon de tigɛ ka da u la dɛ ne bɛ e ɲininka 100 000 civils yɔrɔ tɛ manamana mɔgɔ ye dɛ mɔgɔ 100,000 k'a bɛɛ faga jamana kɔnɔ ka jamana halaki k'u ka n'o u ye yen yɛlɛma ka kɛ jahanama de un si beau pays jamana ɲumanba kun don un pays qui s'est développé u y'o freiné ten k'u ka ko ban n bɛ segin ka na nin ye kɔfɛ an bɔr'o la u tagara Syrie en 2016 u ye nkalon tigɛ ka da Syrie président fana la ko arme chimique b'o bolo ko bɛ ka population faga n'o ye o kɛra en 2016 wa ni Russie kun tɛ sisan b'a sɔrɔ président u y'o fana faga u y'o nkalon tigɛ k'a da olu la ka taa sɔrɔ olu yɛrɛ de bɛ ka arme chimique ta k'o di olu fana ka rebelle ma u ka mɔgɔw faga ka taa sɔrɔ olu yɛrɛ de bɛ ka olu ka rebelle armée u ka taa guerre kɛ contre leur propre pays i b'a fɔ u bɛ ka mun kɛ Mali la donc terrorisme nin kɛ o y'u ka outil de ye pour que ka jamana ci ko terrorisme bɛ jamanaw la nin y'u ka outil de ye ten ko terrorisme bɛ ka jamana kɔnɔ Afrique jamanaw kɔnɔ u bɛ don n'olu ye olu de kan mais u yɛrɛ de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ Syrie fana o y'o kɛ ten mais olu ye appel kɛ la Russie la Ala y'olu kisi bon il faut rajouter que Syrie aussi était un pays développé jamana min ni dulonnen t'u la i bɛ se ka bɔ quoi i bɔ ka di ni dulonnen t'u la dɛ yaya donc o bɔra ten n bɛ na ni ye tugun en 2011 Kadhafi ka dugu la parce que Kadhafi ko dɔrɔn
k'a bɛna wari dɔ créer Afrique kɔnɔ pour que Afrique bɛ se ka indépendance monétaire ta an kana dulon mɔgɔ la i b'a dɔn n'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ dɔrɔn tu es indépendant o la Afrique tun b'a ka indépendance ta n'i y'a hali bi anw tɔɲɔnnen don Mali la parce que an t'an ka wari dilan an ka wari t'an ta ye n'a kun fɔra k'an yɛrɛ ka indépendance monétaire b'an bolo ko an ka dare minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'an yɛrɛ ta don an bɛ tɔɲɔ min kɔnɔ an kun tɛ k'a kɔnɔ bon Kadhafi kun bɛ fɛ k'o de dilan u taara nkalon tigɛ ka da o fana la k'o bɛ k'a ka population faga k'a sɔrɔ olu yɛrɛ de don u taara ka t'u ka mɔgɔw armé ka tila ka taa yen nɔ bombarder k'olu ka jamana mɔgɔw baden de faga u ye Kadhafi ka ko ban dɔrɔn u bolila ka taa ka t'u ɲɛsin olu ka pétrole dingɛ ma hali u tɛ maloya wallahi ni bon n b'a lajɔ pour que vidéo kana jɛ a ka vocali bɛ WhatsApp groupe sanfɛ a bɛ nin bɛɛ fɔ mais a bɛ tɛmɛ faransi kɛrɛfɛ de o b'a jira k'a fɔ nin kɛra jɔnden ye nationalité min b'a bolo a tɛ se ka faransi tɔgɔ fɔ n'i tɛ se ka faransi tɔgɔ fɔ i nɛ minɛ ka bɔ an da la yanni k'i pan ka bɔ faransi ka t'i nɔrɔ Amérique la Mali ni faransi de bɛ ɲɔgɔn na bi mais a bɛ Espagne tɔgɔ fɔ ka Italie tɔgɔ fɔ a tɔgɔ tɛ maga faransi la ninnu ye den sugu jumɛnw ye nationalité kɔngɔ bɛ ninnu na ninnu kɛra jɔndenw ye ninnu bɛ se ka faso dɛmɛ cogo jumɛn o de la n y'a fɔ aw ye k'aw kana danaya da ninnu kan ninnu kɛra jɔndenw de ye mɔgɔ fɛn fɛn ninnu ka nationalité ta u b'a f'u ye k'a d'a kan an b'an ka nationalité d'i ma n'i bilala na don o don an b'a minɛ i la a mɔgɔ min tɛ se ka jɔ u ka nationalité kɔ e bɛ kɛ jɔnden ye fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke ninnu ye jɔn de ye yanni ka t'i ɲɔrɔ Joe Biden na Mali ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na bi Amérique bɛ ka jɔn pousser u ka Mali ci faransi don ne bɛ faransɛ u ka sɛbɛn bɛ n bolo mais n b'u tɔgɔ bɔ n da kɔnɔ mais nin tɛ se k'a tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ n'a y'a tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ u b'a ka sɛbɛn minɛ a la a dun tɛ se ka jɔ u ka sɛbɛn kɔ n'u ka sɛbɛn minɛ a la i y'a faamuya b'a la a b'a bo dun parce que a ma baara kɛ Mali kɔnɔ foyi t'a bolo nin différence de b'a ni tɔw cɛ quoi anw tɛ munumunu kuma kɛrɛfɛ de an b'a fɔ de piyan i b'an sɔn tasa min kɔnɔ a ju fara Ala de ye anw da Ala de bɛ se k'anw faga Ala de ye anw da Ala de bɛ anw balo c'est ça mais ninnu filɛ nin u bɛ n'u jɔ k'u yɛrɛ kɛ Malijɔlaw ye ni Sogɛl tun don a tun bɛ Sogɛl tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ sa f'a b'o nɛni ni Sogɛl tun don a bɛ Sogɛl tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ Sogɛl y'an tɔɲɔ mais a filɛ nin ka taa munumunu fɔ Amérique ka na Espagne ka na Italie mais faransi min bɛ ka maliyɛnw faga ka maliyɛnw tɔɲɔ o tɔgɔ tɛ se ka bɔ a da kɔnɔ parce que u ka nationalité de b'a bolo a tɛ se ka jɔ u ka nationalité kɔ bon i ɲɛ bɛ nin faso kumasuluden sugu ninnu na aw kana ka danaya da ninnu kan dɛ den min tɛ se ka jɛ faden to kɔ bilahi barika t'a la den min tɛ se ka kɔngɔ muɲu sini kama tɛmɛ a kɛrɛfɛ u mɔgɔ fila don dɔ bɛ Amérique n'a fɔra ko nationalité ka minɛ Serge Daniel la ale bɛ bɔ ka kule aw kana nationalité minɛ a la dɛ nationalité b'anw yɛrɛ bolo yan a nin fana bɛ yan ale bɛ Amérique du gosi walima a bɛ Sogɛl gosi an tɔɲɔbaga ye jamana min yɛrɛ ale b'o kɔnɔ a tɛ se k'o tɔgɔ fɔ tu as vu le problème tu as vu i fa bara mɔgɔ min bɛ k'o tɔɲɔ mɔgɔ min bɛ ka bin o kan e ko k'i bɛ k'i fa bara dɛmɛ mais e kɛlɛbaga tɛ se k'i ɲɛsin o ma e tɛ se k'o tɔgɔ fɔ e bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kɔgɔ kɔ walima aw bɛna jɔn de manipuler yan a bɛna bɔgɔ wɛrɛ kɛ i tilen dɔrɔn i ka tiɲɛ fɔ Amérique de Saddam faga mais jɔn de Sarkozy faga o ma fɔ dɛ fɛn faga cɛ tɔgɔ Libye président Kadhafi jɔn de Kadhafi faga a ko américain de Saddam faga mais Libye président n'o ye Kadhafi ye a ko k'o fagala mais tɔgɔ tɛ fɔ ye parce que faransi dɔw faga n'a ye faransi tɔgɔ fɔ ka nationalité min b'a bolo o b'a minɛ a la n'u dun y'a minɛ a la a b'a bo dun a tɛ se ka jɛ faden to kɔ parce que jugu sago den don ni Sogɛl tun don i b'a ye Sogɛl tɔgɔ b'a da kɔnɔ Sogɛl y'an tɔɲɔ Sogɛl y'an faga Sogɛl ye nin kɛ mais yan a tɛ se k'olu tɔgɔ fɔ dɛ u ka sɛbɛn de b'a bolo den min tɛ se ka jɛ faden to kɔ e bɛ taa min den min tɛ se ka tiɲɛ fɔ sɛbɛn dɔrɔn kama e bɛ taa min den min tɛ se ka jɔnko Ala fɔ sɛbɛn dɔrɔn kama sɛbɛn dɔrɔn papier dɔrɔn kama e bɛ taa min aw kana kɛ bɛɛ fɛ a kana da bɛɛ la ninnu ye manipulateur ni sanga ɲinina ni jɔyɔrɔ ɲinina ni fɛn ɲininaw de ye o tɛ se ka kɛlɛ k'a kɛ cogo la o tɛ se ka kɛlɛ k'a kɛ cogo la kuma fa na ba filɛ bilahi den kɛ ni walima denmuso i sɔrɔla so i y'a faamuya ɲagan bi t'a la i b'i ɲɛsin tiɲɛ de ma i bɛ sa walima i bɛ bɔ a la mais c'est ça
français américain nin kɛra américain nin kɛ français mun de k'a tɛ se k'o fɔ galon min dara na o don jɔn de b'a kɔfɛ français de b'a kɔfɛ mais a tɛ se ka français tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ u ka sɛbɛn b'a bolo n'a y'u kɔrɔfɔ don o don u b'u ka sɛbɛn minɛ sɛbɛn ditɔlaw ma u b'a fɔ k'a da kan an b'an ka sɛbɛn d'i ma n'i bilala na don o don an b'an ka sɛbɛn minɛ i la a min ye c'est à dire que den min wolokun t'a la nafa t'a la bɔyɔrɔ jan a t'a mais c'est à dire que ninnu de ye fasoden jugu ye quoi ka na walimɔgɔw caya ne hali n'a sara ka kun ne t'u ka nationalité ɲini u ka nationalité mago t'a la foyi n t'a ɲini ewa hali anw ka se u ka jamana kan ɲa olu de y'an ka jamanaw ci k'an ka sanuw suɲa kɔnɔ n'u tun y'an ka fɛnw t'an bolo africain si tun tɛ na yan mais n'i y'a ye anw africains bɛ yan u y'an tɔɲɔ de k'an ka jamanaw ci k'an ka sanu n'an ka fɛn bɛɛ ta ka n'u ka jamana jɔ n'u tun y'a to an bolo an tun tɛ se yan an tun tɛ se yan ewa k'a fɔ ni musonin ye ko mɔgɔw y'ale faamuya quoi WJ ni y'a faamuya b'a la dabarabaya nɔ tɛ i ɲɛsin tiɲɛ ma dɔrɔn k'a fɔ faransi de ye kadafi faga tɔɔrɔ min b'an ka faransi don mais a bɛ t'i munumunu fɔ amérique ka tila ka na espagne ka tila ka na italie faransi da tɛ maga o la nin ye den modèle jumɛn nin bɛ se ka faso jumɛn dɛmɛ nin bɛ se ka faso jumɛn jɔ sɛbɛn dɔrɔn kama e tɛ se ka tiɲɛ fɔ sɛbɛn dɔrɔn kama e bɛ munumunu ba la mais u ta u tɔgɔ ma min ka di u k'a kɛ u tɔgɔ fɔ mais a tɛ se k'u tɔgɔ fɔ parce que den lankolon don faden to dunna don a tɛ se ka jɛ faden to kɔ ni sɛbɛn minɛna la taga yɔrɔ t'a la ni sɛbɛn minɛna la a b'a bɔ dun a ɲɔgɔn joli man go ma wolo diɲɛ kɔnɔ ani fɛn fɛn kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ pilasi sɔrɔ depuis fɛtɛliba tila a bɛ nin lite la a ye siɲɛ 120 de kɛ mali la pilasi ɲini na mɔgɔ si ma b'o vise ala ma d'a kama n'afiriki don u ka sɛbɛn i ma ye tuma dɔ la a b'a ma kun wa i ma ye tuma dɔ la a tɛ se ka kuma n'a ko a bɛ kuma tagayɔrɔ tɛ maliyɛnw m'a ta baara la a bɛ ninnu de bolo olu fana ka sɛbɛn a bɛ munumunu u ye kadafi faga jɔn de ye kadafi faga u tɔgɔ fɔ kɛ jɔn de ye kadafi faga mais faut dire le nom mais a tɛ se k'u tɔgɔ fɔ an bɛ bɔ kuma la ala ka hinɛ aw la aw kana aw jigi da video mani bɛɛ kan dɛ ani minnu bɛ whatsapp groupe kɔnɔ pla aw kana aw jigi da o kan dɛ manipulateurs don WJ law don hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala